voilà non ta bakari be romina ne bi nenye bi le wala donc am bi ben wala e bina do bi banga fen karita e fona ça je fulo yi ma kuma fulo parce que be micro va comment ça bakari ni ta sara ma do nganya de mu ne anga fen kro kro bo kari ah non e jen voilà ak ma yi la jogodi yi la jogodi ama sere ganya do be asura ma bi magala babi ni sana na wala ga ni sana na wala kamako d'accord comme tu dis ko ça igakene mais la tanu d'accord am la tanu mais ma kelengele c'est tellement ça de on fait d'accord bon bamano ko su ko dibi do ko bolo de flidama o tien muna wolo de flidama chogori ani dalendo woli Didi bana do choco amana ke fin bolo de flidama alors donc ba fait que monde fo la ñe ko oui ala yere ka ke quoi ayo ko jiye tiana chogo jiye tiana chogo ko jakumati fanda je ko jiye tiana chogo ko jakumati fanda de jama fanda chogo di o dabal bango de bagan se nani nunu yɛrɛ jumɛn bɛ fan da bagan se nani nunu a tɛ yen voilà a tɛ yen n b'a kun jɛ ni mun ye ko mɔgɔ si tɛ se ka ko jan tigɛ n'a sɔrɔ i m'i ko filɛ siɲɛ kelen maa si tɛ ko jan tigɛ k'a sɔrɔ i m'i ko filɛ siɲɛ kelen ko jan o ye tiɲɛ ye mun na i b'i ko filɛ k'a lajɛ i bɔra min na donc i bɔlen a la de i bɛ sɔrɔ k'i kɔfilɛ k'a lajɛ ja ne bɔra nin de la o ye tiɲɛ ye mais dɔ fana ko a ko kɔfilɛ banbali o ye siran ye e kɔfilɛ banbali o ye siran ye dɛ e mana porokoto fɛn dɔ la i sɔni i b'i kɔfilɛ k'a la n'a t'i kɔ dɛ kɔni i bɛ porokotolen ye kɔfilɛ tɛ ban dɛ o porokotolen o y'o bɛ kɔfilɛ la ko ten ko kɔfilɛ banbali o ye kɔni jagoya t'o ye yan jagoya e porokotolen i bɛ to k'i kɔfilɛ dɛ n'a tɛna la hali bi Allahu akbar ala ka hakili ɲuman d'a ma ko cogo di ko ka fisa ko kuru bonyana cogo a tɛ bonya firima dɛ a tɛ bonya firima k'a da firi i kan kɛ kuru ko a bonyana cogo a tɛ bonya firima o ye tiɲɛ ye kuru firila a ka bon hakili ma koyi a dɔw bɛ hali sini u ma ye ayi u bɛ ji jukɔrɔ hali sini u ma ye Allahu akbar ala ka hakili ɲuman d'a ma ayiwa bi an bɛ dɔn jumɛn na araba a bɛ kalo jumɛn na avril kalo tile saba san 2024 ayiwa tubarikala an kɔni bɛ sunkalo de la an bɛ tile 24 na sunkalo ayi e ka sunkalo jate kɔni ala kama dɔɔnin to ye o i ka ɲi o ye jagoya dɔ jagoya ye i bɛ ka kɔngɔ ni nɔgɔ muɲu i man ka fili o jate la dɛ i man ka fili fiyewu ayiwa tubarikala n'i ko ten an b'a daminɛ ni lɛsɔrɔ o ye faso ka fasiri ye ale fɛrɛ tɛ fɔlɔ mun de b'a kan ni ye jɔn ja ye de ni ye Malick Diaw ale ni Senegal président Kouroua ye président Kouroua awɔ Diomaye Faye awɔ a yira k'a fɔ ko a ka baaraw tali hukumu kɔnɔna na ni o ye prestation de serment kɔni ye min ye Malick Diaw ni ale CNT ɲɛmaa ye ale kɔni k'u bɛ ka Mali kɔni jɔyɔrɔ kɔni fa kɛnɛ kɔni kan ye a yira k'a fɔ ko ani délégation ba kɔni taara délégation kofɔlen na min ye Mali ministre min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se min yɛrɛ ɲɛsinnen don maliyɛn minnu sigilen don jamana wɛrɛ kan olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli n'o ye maliyɛn établi à l'extérieur ye fo o ye Musa Ataye olu kɔni k'u bɛ min bɛ tali kɛ Sénégal jamana ɲɛmaa kura ale ka prestation de serment ni o ye baaraw tali hukumu kɔnɔna o kɛnɛ kan Essor hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye dialogue intermalien ni o ye ka sigikafɔ kɔni kɛ maliyɛnw gɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ ko a baaraw kɔni bɛ sen na min ye ko a comité de pilotage olu kɔni ni jamanaden dɔw kɔni ye ɲɔgɔn ye walasa ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ hali bi ani Essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ an wagati min na i ko sisan funteni kɔni ko ale kɔni barika bonyana ko hukumu kɔnɔna na ko waleya dɔw kɔni ka ɲi ka taa walasa ka se ka funteni kofɔli ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogo min na Essor ale ka laseli don tubarikala l'indépendant ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada in na indépendant ale kumana fɛn min kan kolo min bɛ yen ni o ye
plateforme Anko Fasoko ni o ɲɛmaa be Mamadu Umar Sidibe bolo le kɔni laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka kalataw kɔni wagatiw kɔni fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bɛn wagati min kɔni kan ni o ye chronogramme consensuel kɔni ye o ye wasa ka se ka kalataw olu baaraw kɛ cogo min na indépendant ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ lakanabaliya ta fanfɛla la min ye Bamako ale ni a dafɛ dugu kɔni na ale ni Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'a ta ka lajɛ kaselakaw olu kɔni fɛ min ye agent forestier ni o eaux et forêts agent fila kɔni ko olu kɔni bɔrɛna u ni na ɲɔnɔkaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilaka saba olu kɔni fɛnɛ bɔnɛna u ni na ka kan ni mugujugu pɛrɛn ye indépendant ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ cour d'assises de Bamako ale baaraw ta ko fɔlɔ san 2024 hukumu kɔnɔna na ni ye polisi dɔ ye ni ale tɔgɔ Bubu Sangare k'ale kɔni ɲaŋina ni ka a datugu kaso kɔnɔna min ye peine de mort ye ka kan ni a ye ko coup d'état min ni o kɛra san 2020 kɛrɛnkɛrɛnnenya la o tɛ kalo tile 18 ko maa kofɔlen kɔni ye min kɔni suɲɛ wari ta fanfɛla kɔni na k'a bɛ taa CFA wari miliyari 1 kilancɛ kɔni na o tɛ 500 millions ye coup d'état kɔni k'ale y'o de suɲɛ ale kelen donc ale coup d'état ta kuma ye wari de b'a nɔfɛ le républicain ko di républicain ale kumana fɛn min kan o de ye bangu ka lafasalitɔ min bɛ ale ni waribon ni o ye sina bɛfu kɔni ye kolo kɔni bɛna min ye tile 3 baarabila sɛbɛn kɔni na don a yira k'a fɔ ko kɔni bɛ ka menansi kɔni kɛ tile 3 baarabila ko ni laɲiniw kɔni ma sabati baarabila kofɔlen kɔni k'a bɛ se ka taa min ye 96 heures kɔni na ko o bɛ daminɛ avril kalo kɔni tile 17 kɔni natɔ républicain ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye opération maliko ye lakana ta fanfɛla na chef d'état-major de l'armée ale kɔni bɛ terrain kɔni kan wasa ka se ka baaraw kɔni taabolo jateminɛ républicain ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ jɔnwale ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na min ye Kudune Jakite ye ko ale kɔni kɛra personne non grata kɔni ye u ka dugu la républicain ale côté ayiwa Sud Hebdo ale mun sɛbɛ bi sɔgɔmada in na Sud Hebdo ale kumana fɛn min kan politique ko ta fanfɛla la ko espoir d'un Diomaye malien awɔ koda ɲɔgɔnma ye kɔnɔgɔ ye aya bamanankan don Sud Hebdo ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan Mali kɔnɔ ko politique maaw kɔni ko u kununa k'u kununa mais est-ce que u jɔra i bɛ se ka kunu k'a sɔrɔ i dalen don de i dalen i ɲɛ bɛ yɛlɛ mais ka jɔ voilà est-ce que u kununa est-ce que u jɔra aya a kɔni fɔ k'u kununa naam Sud Hebdo ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye ka yɛlɛma kɔni don sariya min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin faraɲɔgɔnkulu olu kɔni ka baaraw taabolo kɔni ma ni o ye loi relative aux associations kɔni ye k'u kɔni b'a fɛ ka yɛlɛma kɔni don o la o de hukumu kɔnɔna na laseli kɔni kɛra k'a fɔ ko nin wale min kɔni kɛtɔ kɔni filɛ nin ye ko a bɛna kɛ sababu kɔni ni ka kumada de tigɛ mɔgɔw la Sud Hebdo ale ka laseli don ayiwa les échos wele an ta kuncɛ n'o ye mun de b'a kɔnɔ les échos ale kumana fɛn min kan ko CSP ale ni PSD tɛ bamancikulu dɔw ye ko a kɔni ɲininen bɛ u fɛ k'u kana ni faso ka mobili minnu k'u bɛ wolo k'u ka segin n'a ye ka na bila faso tɔgɔ la les échos hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kalatako ta fanfɛla la Mali la yan ko parti politique tɔn damadɔ minnu yɛrɛ kɔni man ca kosɛbɛ k'olu kɔni fɛla tɛ ni ka taa kalata kɔni na les échos hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ko kiriko ta fanfɛla na Maliki Konate k'ale kɔni ɲangira ka kɛ ni san 5 kaso kɔni ni bɛ tali kɛ ko vol qualifié ale ni association de malfaiteurs ye les échos ale ka laseli don malfaiteur kojugukɛla o tɛ yan kojugu awɔ ale ka kisi t'o la ami o tɛ yan Etienne Ɲare abla yan dan comme cogo di ko kɔni bɛ yen kurantigɛ ni funteni
non an dégg loolu si an dégg loolu ka dégg courant ay do de be ka faraka an dégg loolu si o fane chen fo ne do refo ah kalo son kale ni kalo kale muna wala an dégg loolu si aya aya odia odo iko odo amba fo chukudi anta kete anga kete ne kurungo ne anga yoro ko non dire comment nous dem sen do wala to ka digi jeu de lumière voilà ka yelma bon konima so ne ko ni ba faire ali o ka tiga na complètement ngana soro o fana ko jeu de lumière ne quoi jeu de lumière o ka tiga na era o ka fo era ko anta soro quoi o ka jeu de lumière ne che fa mani fantata che lo conte abiti io le feci no ne dara barayoro la ba fu mo site administrative na soro kurambe climat del biro bengo che aflani che lo unto voilà groupe mangane ko be jini na Joan Claude kan sisa ande rundo fana la ay de gro ferna mais me fengelen fo fana groupe ni mogo green na kasa ulu haglet le fla kodo groupe wo alaba a essentiel crédit gu yedum courante gane a kololo ko nan seko fo mais ne tara mairie la ko courante ko papier se taper ko takana angoy ananga papier clé jol ke ya mairie la ko courante courant mena courant way courante parce que courant mena asoro bara jigina do lu na bara da no kati na asoro courante bon ko bara yela make ka bara yela ka ke chauffeur bara ni courant mo wadmi na bara ke ni courante butasu ala bana we groupe de nyinu groupe fitin do we de nyini pour que bara wuse ka ke bara ok ala ka akli nyandu masa o te bashie Mali façon Mali anga Mali ba otia na jogo nyuma be boro mo le fo yoro kele jogo nyuma ati Mali la shi ni yoro kele ndro jogo yoro me kuna sini ne bita ponje ni asoro fe nyuma kele mi ponje halisa jume ni sera échanger bi romina ni bina yelekta ponje hali bi mogo bi joka fo anye makabla mogo buta kata no yi o pratique mena de ni njigito fana kulba selekina mogo jelendo ay nyema mogo bojigi sino ne fama no mode sino ngo ja halisa nyuma ma kelem ke obeke mais do fene be ka a chen parce que bingani kela fene be ala wala be ka mogo sira utalinya sino folo la mogo ku butali mobilier la mogo ku bu chama ereta mais ali bi okoni ala de be kuna sini asa ali bi mogo jolondo ubu borokroto o jolondo mais mogo bu le jede ne do bi jo do ti jo do bi jo do ti jo do ko ni bi jo buta do bi jo do ti jo ne sigito fana kulba ne aso do jolondo ba ron point na bu jo fana amene ro ko nunu fana ne jole ni mena ni ma kelemanta me jigin sanage ebe jigin sanage mais m'a fait qu'à faudron halisisan yoro do bela nyuma mbike parce que au moins ni nyuma ya nyuma dabla folo mais mogo comme ya foto ko mogo ke wale ni mogo ka kujugo mogo bistraka mogo ta sala de be mogo straka ne do ya ngo ale ko abido tango mona ko no ko na yiye ni école d'inteni bila bita ko na yiye e muso dumuni bila ko abita ba do bita ponje sinon i jolente fodi la titale e ngo akwa ale tale ko koni muso jolendo dumuni ba bolo o kora be kata dumuni dila bulu ako abotita na sigito fo na école de teri bala ka jigi ako abota mana bolo quality matade o ajwe ako fane telefele koni fitri sa machita fala ko fala odo de odo evi alo era ka farati de mogo nu fere ka bongo bita teni krikra u nyini ka do be ka tasa ta ka soro fenta ko no be ka faji la ku jo ka soro malem ambition fembe ma sanwe ambition fembe ma mais o yoro ni fana anema yalondo de non o yoro na nema yalondo et puis o yoro ni yele to fo nema yalondo dai kan déjà ouais ma yiri nu iba soro sisa odo iba soro démission falendo yoro la uta nemaya no uta maintenant ni fundeni tumbora watimina malila ni uchokola démission buta badala ou buta fana sodiba buta sodiba buta lavia mais santano ni démission bokon to ay démission do ba ke nga oyi
sebrete minnu ye hali yɛrɛ o bɛ ɲini kana dabila ka sabu kɛ o bɛ cotisation kɛ sabu ka taa piscine na piscine awɔ piscine de bɛ non o ye waritigi ye sinon fantanw denw u ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa sotiba o de fɔ u bɛ taa Baridabugu bada la NCP kɛrɛfɛla la u bɛ tile bɛɛ kɛ k'u su sumaya après u bɛ segin so maintenant sisan piscine ko de bɛ ka don a la dɛ piscine ko wari fara ɲɔgɔn kan ka taa piscine na o ye kɛ wɛrɛ ye maintenant o y'a sɔrɔ mɔgɔw fana yiri bɛ so da la ni funtɛni kɛra tan u bɛ yɔrɔ fura ka funfun ji la u b'u dɛbɛ da k'u sumaya yiri yɛrɛ tɛ sɔrɔ tuguni yiri yɛrɛ tɛ yen jango k'i ka yɔrɔ funfun k'i da ne bɛnkɛ dɔ tɛ yiri ɲuman de tun b'a ka so la ne taara ne y'a sɔrɔ o yɛrɛ bɛɛ tigɛ ka bon o y'o bɛɛ tigɛ ne y'a ɲininka mɛ n ko mun na ko zon de bɛ yɛlɛ yiri fɛ ko ne fana y'a tigɛ zon bɛ yɛlɛ yiri fɛ ka don so kɔnɔ jo don i b'o tigɛ ko ale m'a da ko siɲɛ fila zon bɛ yɛlɛ yiri fɛ ka don a ye yiri nin bɛɛ tigɛ ka bon a b'o kɔrɔ dɔn ni a b'o non a jo don voilà Bamakɔ filɛ bi ta an ka to tan merci Kanbɛ merci awɔ sunkalo barikamanba in sera baramali b'aw bilasira n'aw ni kan boisson